c'est-à-dire que nous financer quoi et kuma fo fu yɛrɛ dɔ ta ka taa n'a ye u ka bureau dɔ kɔnɔ ka taa kuma an balimamuso a bɛna taa Diko à son temps au ko kumaw ko les organisations de la société civile olu ka kumaw ko o sabana k'u b'u to fo Washington ou bien New York ou bien Bamako yan ka sigidala den dɔ ta nɛgɛjuru sira fɛ téléphone fɛ ka dɔ ɲininka Mura ko ne ko mun kɛra Mura de mun de bɛ yen mun bɛ sen na Mura kɔnɔ ye nka o yɛrɛ tɛ wuli ka bɔ yen nɔ la naaninan k'o ye satellite ye k'u sigilen to Washington ka image dɔ zoomé k'o ta n'u y'o image min ta u b'a fɔ o la bɔ k'i to satellite dɛ satellite min ye san 10 kɛ k'u bɛ k'an dɛmɛ u ma se ka terroriste ye u ɲɛ la mais terroriste su u b'o ye fo ka muso don a la muso min violé la k'o fana dɔn ka denmisɛnnin fitinin y'a la k'o dɔn quoi ko nin ye san 7 de ye quoi o kɔ tuguni quoi ka tila tuguni k'a dɔn k'a fɔ quoi ko tiɲɛna ko nin ye fila de ye quoi ko ni su min filɛ nin ye satellite fɛnɛ ka su siya fɔ à travers les satellites k'u bɛ se k'o kɛ ka tila k'a fɔ fɛnɛ ko bɔbɔw k'olu de ye armée dɛmɛ ka foroba dingɛ sen dɛ force commune ko dɔgɔnɔw de ye armée dɛmɛ sufɛ ko ka suw donni an bɛ min fɔ k'u bɛ yan ka siya ko kɛlɛ wuli non a dalu de o de dara kɛnɛ kan u ka nin rapport kɔnɔ sisan bon dans la forme rapport binna yan dans la forme ɲana an ka don fond yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ parce que pour que i ka kuma minɛ kuma bɔra parce que i filɛ ka yɔrɔ min fɔ nin nafa ka bon kosɛbɛ c'est extrêmement important caman da tɛ se oui nin yɔrɔ in ma ça c'est la forme nin y'a forme de a nacogo yɛrɛ dɔrɔn fɔlɔ donc a dɔnna minnu yɛrɛ ye sugu dɔn olu siya yɛrɛ dɔn wallahi o siya dɔnna ni fɛn dɔnna satellite fɛ mais terroriste b'an ka san 10 olu bɛ yan k'u bɛ k'an dɛmɛ o san 10 u ma se ka terroriste kelen ye quoi u ma se k'o ye quoi mais u bɛ bɔbɔ dɔn satellite fɛ u bɛ dɔgɔnɔ dɔn u bɛ fila su dɔn ka muso min violé la k'o su dɔn ka bɔ muso tɔw la ka denmisɛnnin fana si dɔn kosɛbɛ ka tila k'a dɔn ko kɛmɛ duuru in na ko 30 min ye terroriste fɛnɛ ja u tɛ terroriste ɲɛnama dɔn mais u b'a su dɔn parce que u yɛrɛ ko ko terroriste 30 ɲɔgɔn b'a la donc une trentaine de terroristes k'o fɛnɛ b'a la. mais nin bɛɛ dabɔra mun de kama de. objectif min b'a kɔfɛ ɲɛmɔgɔw aw banna an bolo aw bɛ ka kɛ sababu ye ka Faransi bin ni Faransi binna États-Unis binna blocuba 2 de bɛ diɲɛ kɔnɔ aw ye Faransi ka blocu datugu ka démarcation idéologique min kɛ géostratégique min kɛ k'aw aligner Russie ni Chine ka blocu kan aw bɛ kɛ misali ye parce que aw de bɛna farafinna tila an na an bɛ bere min da farafinna bɛɛ kun aw pere min y'aw kun bɔ an b'o da aw kun Guinée bɛ segin a kɔ Burkina bɛ segin a kɔ Sénégal bɛ fɛ ka min tenter avec Ousmane Sonko olu bɛ jɔ bɛɛ bɛ jɔ an bɛ to Ado Karasiw ni Maki Karasiw bolo Faransi sago Karasiw ka continuer k'an ka farafinna ci a bɛɛ filɛ c'est l'objectif stratégique o de recherché len don a kɔfɛ mais le Mali vaincra et le Mali vaincra en mot donc quoi tant que le peuple est debout le Mali est invincible et c'est pourquoi Sankara disait quand le peuple se met debout l'impérialisme tremble. C'est pourquoi l'impérialisme est en train de trembler aujourd'hui au Mali. On devait que vous blague galotique kuma sidon Mali fort ani mana rapport bola anga jamanaga et dans le contenu tu ne verras rien quand on va rentrer dans le fond. Fouille ta kono fouille te rapport kono il se k'a fɔ ko min ni tiɲɛ ka surun ɲɔgɔn na a fɛn kelen tɛ yen o de la kuma tɛ ka kɛ rapport kan u b'u sigi dɔrɔn u ye Mali armée taara ka taga Irisiw ta donc ni Irisiw bɛ ka don du kɔnɔ au même moment olu b'a fɔ ko Irisiw nana ko ka Mali miniw minɛ quoi o wagati kelen u b'a fɔ ko ni Irisiw donna so kɔnɔ k'u mana taa ko musow ka sanu k'u b'o minɛ dama bɛ mɔgɔ min bolo ko dama bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ taa dɔ ka sanu garamu 30 de minɛ so kɔnɔ tugun dama kunturu ko État ye dama kunturu de di ko jugement minier u y'o de fɔ ko de dira ko dama dingɛ baw parce que olu tun bɛ yan o de kama o de la n y'a fɔ k'u ka terroriste tɔgɔ tɛ Kufa a tɔgɔ tɛ Yad a tɔgɔ de fer manganèse pétrole gaz or o de y'u ka terroriste tɔgɔ u bɛ k'o de ɲini wa u b'o yɔrɔ dɔn fɛnɛ dɛ. Donc pour eux, mɔgɔ mana na ebe ko de ɲini u ko Mali ye jugement minier de di sanu dingɛ baw ko k'o de di Irisiw ma o wagati kelen u bɛ k'a fɔ rapport in kɔnɔ ko ni Mali ni Irisiw donna so min kɔnɔ k'u bɛ an balakaw ka sanu minɛ quoi dama dingɛ t'u bolo ka t'i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ garamu damadɔ donc dalu tɛ yen hakili don yɔrɔ t'a la quoi
n'i y'a lajɛ dɔrɔn i b'a papier falaka ya ni min ka wallahi jenini de do ka jeni dɔrɔn ka bɔ k'i jɔ i faso i b'a fɔ i bɔra le 14 janvier cogo min quoi k'i jɔ i faso ye quoi k'i dabɔ a tɔ la quoi n ka jamana ka taa ɲɛfɛ quoi. Nous sommes sur la bonne voie a b'o de yira an na quoi. C'est pourquoi le 25 an ka ɲi ka mobilisation de kɛ de façon historique min bɛ ye quoi. U ka rapport in yɛrɛ a to dɔw kun tɛ nale Gambikaw ye bisi ta bi wallahi. Gambie nos camarades panafricains de la Gambie bi olu wulila bi ils sont en train de venir bɛɛ bɛ ka na Mali kɔnɔ. Au minimum on doit recevoir 11 à 12 nationalités pour la journée du 25. Farafina jamana 11 12 o ma confirmer fɔlɔ o de ka ɲi ka na Mali kɔnɔ ka bɛn le 25 mai ma pour que an ka bɔ kuma bɛ d'u ma bɛɛ bɛ kuma bɛɛ n'i ka drapeau de bɛ kuma. C'est l'Afrique qui est portée à travers le Mali o de ye 25 mai o message de bɛ nous portons l'Afrique an b'a porter mesurer quoi nous savons kɛlɛ in bɛ dimension min kɔnɔ quoi à partir du Mali nous allons libérer toute l'Afrique quoi a bɛ bɔ yan de ka taa quoi o sira min bɛ sen na de an bɛ k'o de yira. Un journaliste français qui a échappé à 2 tentatives d'assassinat des services français a bolila ka t'i kalifa Irisi la Poutine ye nationalité d'a ma sisan a seginna ka na Istanbul Turquie a ka voler an y'a yamaruya bi pour que Chine a bɛ se k'a ka visa sɔrɔ mercredi a bɛ jigin yan. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adresse à la nation kɛnɛ kan yan mercredi a bɛ yan mercredi sera là a nana dɔrɔn ka activité couverture kɛ le 25 et le 26 k'a bɛ yala Bamako kɔnɔ quoi. Ko pour que a yɛrɛ ale fana tun bɛ fɛ k'ale don fili la k'a bɛ fɛ ko ka communauté pelile ɲini ne ko n k'o tɛ Mali la yan koyi n k'o tɛ yan dɛ n ko peuple malien de bɛ yan de bɛ yan i b'an ka papier ta siya t'a kan o taa jamana tɔw kɔnɔ malien de bɛ yan quoi wa min bɛ faga yan o de tɔgɔ ko terroriste i siya tɛ n'a ye n'a y'i ja kɛ jara ye n'an y'a susu i kun n fa Bamusa Jara kun tɛ yan n'i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn kɛ Kulubali ye n'an y'i sɔrɔ o de ka jugu i kɛra Boli ye o i kɛra Agi ye o i kɛra Olu ye o i kɛra Kuyate i kɛra fɛn o fɛn Jalo ye fɛn o fɛn n'i ye terroriste kɔni i bɛ susu n'i ye terroriste i bɛ bombarder de kɔ o de ye tiɲɛ o de bɛ Mali kɔnɔ yan ko ale kun bolo k'ale bɛ fɛ ko fila dɔw ka kuma. Ko ka fɛn ko mon frère n'i bisimila o ye tiɲɛ ye nka yan ye Mali ye dɛ dandugu don dɛ n ko digi da ye dɛnɛ ye i bɛ dɛnɛ na bon siya tɛ yan walayi a tɛ yan parce que a bɛ bɛɛ bolo so an bɛ ɲɔgɔn bolo yayaya caman na comme c'est tout le temps dit quoi i tɛna se k'a dɔn k'i b'a bɔ ɲɔgɔn na quoi i t'a bɔ ɲɔgɔn na chacun de nous porte dans son germe fila joli dɔ bɛ bɛɛ la quoi bɛɛ la quoi bamanan joli bɛ bɛɛ la maraka joli b'an bɛɛ la a bɛɛ quoi dɔgɔnɔ joli b'an na an bɛ taa de suraka joli b'an na an bɛ taa quoi n ko de y'anw ka jamana ye donc lui aussi il doit venir. Bɛɛ de bɛ ka na toutes les caméras seront braquées sur le Mali et à partir du Mali an b'a ɲɛ yira Congo jeunesse la quoi mission onusienne bɛ gɛn cogo min quoi sans violence aucune mais à travers une vibration patriotique populaire et intelligente an b'o de yira le 25. donc le 30 juin o b'a sɔrɔ a ko banna. Non o b'a sɔrɔ déjà a b'a fɔ n'i ye mangoro yigiyaga. A bini mɔgɔw b'o de ye o sinon a yigiyagara ka le cocotier est déjà secoué o b'a sɔrɔ yigiyagali de b'a bin o i bɛ mangoro binni kɔnɔ mais n'i ye yiri yigiyaga kaban a tɔ ye a bin don kɔnɔ a bin wagati bɛ se o donc le 25 o de y'a bin don ye quoi le 25 de y'a bin don ye quoi et ça c'est le dernier rapport mensonger complotiste et haineux contre notre patrie o dɔwɛrɛ de tɛ kɛ quoi donc i b'o kɛ k'i sigilen to min i b'o kɛ k'i to min diɲɛ kɔnɔ i b'o kɛ k'i to min quoi i b'o kɛ k'i to min. Tabarikala. Voilà. Toi tu an y'a ye k'a fɔ état terroriste donc o état terroriste min bɛ fɔ la dɔrɔn ka wuli ka taa a jamana bombarder par l'OTAN o de ye laɲini ye en toute sincérité. Donc rapport in b'o de nɔfɛ. Oui rapport in b'o dɔrɔn de nɔfɛ ni plus ni moins a y'a to an ta la sinon an ka nkalon min sa aw ka tiɲɛ na an bɛ taa wajibiya aw kan a jɛlen don bɛɛ ɲɛkɔrɔ quoi Laurent Gbagbo ye Côte d'Ivoire ci plus de 10 000 morts ka palais bombarder bɛɛ ɲɛna tilegan fɛ jamanadenw ye président min ta k'o ta ka bɔ yen k'a fɔ k'o ye julaw faga k'o ye silamɛw faga ka taa n'a ye CPI la 10 ans d'enquête ka tila k'a ta avion na ka na jigin Abidjan k'a ka yafa o ma quoi ko foyi ma y'a kɔ k'a ma fɛn kɛ galon kan galon kan ka wuli ka diɲɛ bɛɛ girin k'u bɛ taa Irak k'olu bɛ ka bombe atomique de dilan et bombe nucléaire de dilan ka taa mɔgɔ 1 million faga k'u ka pétrole bɔ k'u sago bɛɛ ta ka président sigi
k'u ka président minɛ ka n'o kan tigɛ seliba sɔgɔma o la i y'a kan tigɛ wagati quoi k'u diya ɲɛmɔgɔ sigi yen ka sɔrɔ ka bɔ yen quoi ko vraiment ko en toute sincérité k'olu kun filila quoi ko nucléaire min b'u bolo ko option énergétique de don. o y'a sɔrɔ tiɲɛli kɛra. non o b'a sɔrɔ u tilal'u ka objectif atteindre a bɛ kɛ objectif stratégique géopolitique dɔ de nɔfɛ géoéconomique min n'u bɛ boli on est dans la zéro quoi ni mɔgɔ mɔgɔ m'o faamu k'i b'a ta i naga kɔrɔ i tigɛ bɛ bɔ karata wo fɛ quoi an b'o baara de la an ka jamana kɔnɔ c'est pourquoi peuple ye baara o baara kɛ walahi ni nin phase in tɛ a baara bɛɛ bɛ segin ka bila ji la ala k'an kisi o ma wa an dalen don an ye fɛn o fɛn kɛ an ye fɛn o fɛn kɛ mas n'an ma nin tɔni na se nin tɔni na se walahi nin kelen de bɛ kɛ sababu ye k'an bɛɛ lase. tɔni bɛ lase cogo di tɔni laseli ye jumɛn ye. tɔni laseli ye min ye an bɛ bɔ ka jɔ ko aw t'a la k'a fɔ ko population bɛ ka faga population yɛrɛ bɔlen filɛ un peuple un but une fois parce que anw tɛ siya dɔn Mali la yan anw tɛ siya dɔn anw bɛ maliyɛn de dɔn Mali kɔnɔ yan un peuple un but une fois Mali fan bɛɛ an bɔlen filɛ ka jɔ ko population civile tɛ ka faga yan mais Moura c'est la victoire la plus éclatante sur le terrorisme en Afrique jamais réalisée min ɲɔgɔnma de ka kɛ kabiri Boko Haram kow ni fɛnw daminɛna plus de 200 terroristes pas des moindres des vrais lieutenants minnu aguerrilen don combat kɔnɔ quoi k'olu bɛɛ bɔnɛ u ni na don kelen o de kɛra Moura kɔnɔ c'est pourquoi a ma bɛn Faransi ma voilà o tɛ se ka bɛn quoi kabiri Moura kɛra a tɔ kɛra tofangani b'u la ka taa attentat suicide ni attentat kamikaze la quoi o baara de bɛ sen na u bɛ ka communication de ɲini sinon bɛɛ b'a dɔn kɔni yɔrɔ n'i ko k'i bɛ taa Kati attaquer i tɛ victoire militaire kɔ quoi i bɛ victoire communicationnelle de kɔ an sera ka Kati yɛrɛ k'an frapper à 200 mètres de la résidence du président communication u b'o de nɔfɛ pour prouver que non nous montons en puissance mais en réalité ils sont en déroute u cɛ cira de Moura kɔnɔ u cɛ cira de u ka Moura est Kidal Dede il faut que les gens comprennent pendant 10 ans Moura est pris en otage pendant 10 ans depuis 2012 ka dugu minɛ k'a k'u ka base ye Kidal est sanctuarisé le cogo min Kidal kɔfɛ dugu tɛ Mali kɔnɔ min terrorisme bɛ développer dugu min kɔnɔ k'a labɛn dugu min kɔnɔ k'a planifier ani ka taa exécuter que Moura après Kidal c'est Moura oui c'est pourquoi a kɛli ma coup fait quoi leur deuxième capitale a été sautée capitale ba kelen min b'u bolo sisan o tɔ ye Kidal de terrorisme bolo Mali kɔnɔ an ka ɲi k'o baara de teliya ka MINUSMA bɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛ tɛmɛ o de fɛ MINUSMA gɛnni exactement MINUSMA ka baara de ye nin ye o a bɛ u bɛ ka forme ni fɛn bɛɛ d'a ma sinon MINUSMA de don non c'est la MINUSMA de y'a daminɛ MINUSMA de y'a kɛ forme de dira a ma o MINUSMA y'a porté de u y'a porté de puisque n'i y'a ye i b'a dɔn ko c'est quelque chose de téléphoné comment rapport ɲani rapport ka bɔ Faransi représentant y'a fɔ Ablaye Diop ma diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko i sigilen bɛ kuma la il y a 2 mois ko Moura rapport bɛna bɔ ko min fɔlen don aw kan k'i b'a kalama a y'a fɔ a kɛra Nations Unies tribunal 2 mois avant la publication du rapport quelque chose de préparé rapport bɛ bɔ le 12 mai à 10h 6h après à 16h les États-Unis le Royaume-Uni le Canada olu saba des pays détenteurs du droit de veto olu bɛ communication conjointe kɛ pour dire que u bɛ rapport kɔkɔrɔma don et que Mali binna mɔgɔw kan ko u bɛ rapport kɔkɔrɔma don Faransi b'i mankun donc plan faamuna ne mangoyara ne yɛrɛ gɛnna ne kumana n ka duguma zoe bɛna kɛ kɛnɛkan zoe ye o kama n ka alliés au feu aw ka tɛmɛ aw ka taa aw tɔ la quelques heures après 3 heures après vers 18h 19h an ɲɛ bɛ mun na Amnesty International min bɛ ka CPI wele Cour politique internationale n'u b'a fɔ ko Cour pénale internationale ko k'i autosaisir ko Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw bɛ ka taa Mali population civile faga ko population bɛ otage la k'u ka taa population libérée quoi donc ni institution bɛɛ sigira de pour que ka se k'u ye fanga ta joli bilen kɔnɔ cogo min deuxième guerre mondiale plus de 60 millions de morts u bɛ continuer joli bilen kɔnɔ cogo di ka taa bi jamanaw ka hinɛ tɛ yen magari tɛ yen tiɲɛ tɛ yen olu ka tiɲɛ diɲɛ bɛɛ ka tiɲɛ ye n'u ko min ye nkalon ye diɲɛ bɛɛ ka nkalon ye n'i m'a ko ye olu bɛ tagama i kan comme la jungle o baara de b'u bolo u b'o baara de kɛ donc o siratigɛ de fɛ MINUSMA gɛn ani an bɛ bɔli min kɛ Mali dugu bɛɛ kɔnɔ k'a yira quoi ko n'i nana sira wɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan
k'an ka ɲɛmɔgɔw to nin sira kan k'i bɛ Magalo la i bɛna peuple bɛɛ de faga o ye kelen ye wa fila ka nin sira min bɛ ka kɛ tan ɲɛmɔgɔw ka sira tɛ quoi walahi u y'a minɛ peuple de y'a wajibiya o kan wa peuple de jɔlen don a ka kɛlɛ kɔrɔ on va jusqu'au bout quoi pas question de recul an jɔyɔrɔ min kan dɛ an bɛ continuer de ka jusqu'à la victoire finale o de ye jɔli ye peuple ka ɲi k'o de kɛ ni ɲɛmɔgɔ ko k'e bɛ puissant i tɛ puissant ni Morsi ye i tɛ puissant ni Yasser ye i tɛ puissant ni Kadhafi ye quoi i tɛ se quoi i tɛ puissant ni Saddam ye quoi i tɛ se ka puissant n'o ye quoi mais c'est le peuple qui est puissant donc c'est pourquoi bi na jamana kumabɔli an ye baaraba min daminɛ a tɔ laban quoi ni an ye phase ultime de la o ye MINUSMA gɛn ani manamana galo min bɛ ka sigi anw yɛrɛ la ko anw de bɛ ka faga dɛ o peuple kelen de bɛ ka bɔ k'an b'an ka armée fɔ a ka victoire historique la donc c'est pourquoi je dis que jamanadenw ka ɲi ka jɔ nin phase la ka taa o siratigɛ de fɛ. Tabarikala Kuyate n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra cogo minnu na an y'a ye k'a fɔ ala ko la tiɲɛ don o bɛ yen donc o tɛ ban la dɔw kunu kuma o b'a sɔrɔ n'a ye faransi ta fɔ voilà o tile bi kuma ye kosɛbɛ donc c'est pour dire que Sidiki da magara la cogo min na 9 janvier a sɔrɔ olu taara 10 janvier kɛ kɔ na le 9 sanction bina le 9 anw minnu tun bɛ yan anw ye réunion d'urgence kɛ moi j'ai proposé réunion na on nin bɛ kɛ cogo min le 14 janvier an ka bɔ n ko c'est la seule solution e y'o de proposer a don kosɛbɛ voilà an y'o baara min kɛ o su fɛ ko o kibaruya de lase sanfɛ mɔgɔw ma et gouvernement donn'o date de kɔnɔ o de kɛra 14 janvier kosɛbɛ o 14 janvier don min kɛra souveraineté retrouvée a hakilina bɔra o de la a bɔra tan de walahi ne de bɛ k'a f'i ɲɛna tariku la a sɔrɔ ne bɛ labɛn na yɛrɛ n ko n bɛ taa kɔ na olu kun sera yen ne bɛ ka sira ta ko n bɛ taa kɔ na nin kibaruya jugu bɛ na mais an ko a fura b'an bolo o de kɛra bon sisan an bɛ phase min na o ɲɔgɔnna de don an y'o réunion min kɛ o date min ci o jumadon o bɔli de kɛra o de ye jamana kisi ko caman ma parce que a yira la ko n'i ko i bɛ maga ni jamana in na a denw jɔlen don quoi a don maa bɔra dɛ kosɛbɛ bon 25 mai o ɲɔgɔnna de ye mars n bɛ bɔ de Mali fan bɛɛ c'est pourquoi diaspora ko k'u tɛ to kɔ nin bɔli la an b'u fo kosɛbɛ quoi rapport ko in k'a yira mars ko détermination b'a nɔ la mɔgɔw ka bɔli o dɔrɔn de y'a fura ye ko yira rapport yɛrɛ i b'a ta forme ni fond na quoi n'i y'a ta fila fɛn fɛn la a bɛɛ galon aucune fiabilité dalu jɔlen t'a si kɔfɛ wa mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o sɔsɔ quoi sɛmɛlan t'a la sur la forme et sur la forme et sur le fond a tɛ yen walayi sɛmɛna tɛ yen kosɛbɛ u yɛrɛ ye kulu minnu sigi n'o ye FIDH ye k'u b'u appuyer olu kan au niveau local national pour ka se k'u ka baara kunfɔlɔw kɛ ani n'u bɛ tɛmɛ olu de fɛ u n'u ka baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'u pan olu kunna parce que quelque chose de préparé a ma dabɔ tiɲɛ ɲini kama quoi nin yɔrɔ la maliyɛn bɛɛ ka ɲi ka dugawu kɛ maître Marigo ye quoi walayi Mali den sɛbɛ de don quoi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la c'est un digne fils du Mali walahi un autre Modibo Keïta un autre Sidiki Kuyate un autre Assimi Goïta un autre Pape Diallo un autre Balaou un autre Fune quoi et tous les autres quoi walayi a y'o min kɛ a ye nin min kɛ nin ka gɛlɛn mɔgɔw ma dɛ mas n jɔyɔrɔ n ka nafa o kama ka faso ta a ka gɛlɛn dɛ nin yɔrɔ la ne bɛ fɛ ka Mali politique mɔgɔ dɔ fana fo quoi n'o ye Pulo ye quoi Ousseini Amion Guindo quoi Pulo walayi k'i to transition kɔkɔrɔma don na a dɔw la a ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka communiqué kɛ ni ni janfa sugu taara ka ɲɛsin i ka armée ma quoi mais k'i to i ni transition tɛ kuntilenna kelen na ka bɔ k'i jɔ k'i ka wolomasiri tabaw i ka jamana nantigilakaw ka jɔ olu kɔfɛ ko nin ye nkalon finman ye quoi an tɛ nin la parce que au contraire an b'an ka surasiw dɛmɛ quoi Pulo y'o kɛ quoi nin yɔrɔ la walayi a ka ɲi ka fo quoi tiɲɛ tɛ côté de fɛ quoi n'i y'a ye yɔrɔ min dɔrɔn mumuni ka fɛn tununnen o de tɔgɔ ko tiɲɛ quoi a bɛ côté o côté fɛ diɲɛ kɔnɔ quoi walayi i ka ɲi k'a minɛ quoi i k'o dɔw tigi o ye tiɲɛ de ye quoi fo ka diɲɛ wuli dɔw bɛ hali n'i y'olu ci bɔ min na u t'a fɔ n tɛ nin fɔ fo ka diɲɛ wuli mais u b'a dɔn
pertinemment que galon do u b'a dɔn fɛnɛ olu le contribuera ka armée bila ni janfa kɔnɔ olu le contribuera ka jamana ci quoi k'a sigi a sen sabara kɔnɔ k'an ka avenir bila dans l'incertitude totale fo ka diɲɛ wuli u t'a fɔ mais u b'a dɔn quoi peut-être baro sen fɛ u bɛ se k'a f'i ye quoi mais communiquer fo ka diɲɛlatigɛ wuli t'u ye ka communiquer kɛ fo ka diɲɛ wuli u tɛ communiquer kɛ u t'a kɛ parce que olu bɛ objectif min kɔnɔ objectif général min kɔnɔ n'o laban ye fanga firi ye Mali cili ye o baara de ye nin ye quoi donc u préfère garder un silence complice mais ils prétendent k'u bɛ fɛ k'o jamana kelen de mara tuguni quoi o jamana kelen in k'o denw ni hinɛ b'olu la ko k'o siniɲɛsigi k'o de kalifa olu ma tugun quoi dans la forme u yɛrɛ ye min fɔ u ka rapport kɔnɔ dɛ